C'est bon, non? C'est bon. Mbalma au Soukora. Fait. C'est bon, non? C'est bon. Mbalma au Soukora. Fait senya sea. Ninkene ngamba foka wala nyimando. Kuma be fora. Mbanye fente mange kuma la de Malion. Mais ne fait de remarquer. Journaliste a partagé à Angabo Kono. Angabo mon kono. Asimi côté. Ani journal nunga côté. Kono dimité madame. Oube mangange utanga kol famu kugamba fika muko. Bele bafe kafo ika mugumando kere kombe asimiko. Ainga kuma ifamude. Ndi nyonya teke soro. Ateni tumbea. Beko ambe sainofe. Betele ga kulebu kere. Akono gane. Ne bala ya ngole kambe munke. Ngo beba bo kideme. Il faut créer muguma. Bebe ndo tolo munkono. Shede mbafo kule atede ko asibikola. Fisi Mali, olu b'a fɔ Kubala, Arema, u b'a fɔ Kubala, Espoir Mali Kura, u b'a fɔ Kubala. An ka bɔ kɔnɔ dɛ. An sera yɔrɔ min na bi, an ka kɛ muso kelen ni cɛ kelen denw ye ka sɔrɔdasiw dɛmɛ. O bɛ dɛmɛ cogo di? Sɔrɔdasiw man kan ka fɔ an ye bi k'a fɔ an bɛ nin de fɛ. N'o kɛra Maliyɛnw, an m'u sara ye. Dɔw sigilen bɛ Kaye la, Asimi bɛ kɛ kanɛ ye wa? A tɛ kɛ kanɛ ye wa? Abe fanga bila tabla ante bino law ande kanga na fendo ke kanunu e compasser ambe kawni anga franyo nga munde ni la sekenega bebe kodo law abe Facebook ka afana be kodo law ayanga imajue anyere no chamanyala hari marda mbeta kulukoro abe kuma kangle inde ambaka kaboni kuma dode foite kasura susungu bakindi Namu Sukurmatindi, Shedem yo, Fish Malio, Aremao, Espoir Malkulao, Nambeula Kajo, Siakele, Kakule, Harisum de Kabukono, Ubankule Kame. Mena Uswakilola, Kuma before Malio in a Jabutabulo. Dogo Kojenalinu Kuya Smaka Pireku. O de ma foi mais ka hakili jigi u ma suma ka ku yere kunde Malien ni ka kuma kando dialogue entre Maliens u ya kere recommandation kono ko nu ka ke généralier amakia munu tara kene ka au lieu Mali façon de ñumaw de mais munu mata ni tori ka façon de ñuyala ni façon de ñe mun de jide be ba ko wa mais ola oni généralia kaka parce que Malien de a demandé fulana ko do kero ko fe Kidal libéré akera domi les minimi anga ji kabo Bamako kono kafo anyene ka généraliser la duma domina do na Kidal tundabolo maintenant nega foli be munna ka misashi mi fawye ambe fendola don na taula secrétaire Burkina ngaw ya la sobi ani Guinée Niger ngaw ko Asimi kera la isi président amma mankambo amma wuli kajo ko nante wuli ko lu bena wuli c'est ça la vérité
Kalama, Aya Labere, Aya Tanda Bambina préparé. Moi, je Facebook la main, en WhatsApp, Akuma Borani Bougni, Angoula de la Tougono, Anya Kouchalake, Anya Julilake, Anya Shigasoke, Anya Chebouke, Fondation de Bamabanyake, Anya Katike, semaine passée. Mardi à Bekoulgoro, Nantela ou l'amena beau, Kadon le choisi, Abena Bakalama. Les 19 régions, Ambe Kaouli Kanyo Solo, Bougouni, Nigeria Bena, Burkina Bena. Comment vous l'avez fait? Comment vous l'avez analysé? Il y a nos deux tchabé, comment vous l'avez fait? Comment vous l'avez proposé? Nanyemunta. Est-ce qu'il y a une élection? Oui, ni malien ko ngata mbita nantara ke kanda Ashimi kanda wole be foye otekele yewa fulana non élection kumate nebe mun fa yana shede mo ani munu ba ka fendo ke sini ani munu ba ka fendo wala ke sini kene hey bambara ngo ko fule ba be musola ko nya musola munta chere anga bo kuma ba folila anga bo yere antila anga bo anga male nyaira ka fo ande ta anga jamane na nya munde shire point bar ma to ko fe nebe munyina fe fana sorasu mɔgɔ min ko a ye fanga sorasu ma Mali kɔnɔ a bɔra ne de da kɔnɔ mais n b'a fɔ don min na n b'a miiri ko sorasu ninnu bɛ kɛ mɔnɛbɔdenw ye n b'a miiri han mais ye mɔnɛ banna cɛkɔrɔba bolo k'a fɔ o tɔgɔ de ye mɔnɛbɔdenw bon ni mɔnɛbɔden ye mɔnɛ bɔ i la mun de tora i fana ka bambula ɲuman na a kana bi dugu ma c'est ça que les Maliens. Donc ni Chedemou ni collègue du meilleur fait moulin senté là ay lamine mo ma ne wolé meno de foyer en de me senté là ni nga maninga ki abe ñoko fe suni tile ambe nga nyakelena akoma ko na ma marake na luma ngomu de la kanada monsieur de la presse là ngomu nebe ay nege ngoni ma fa ba do ko de niñe akoso rasul akuma de be ngoni be say mba nyina fe maliew ni soratu akuma be fo yoro ka neto balule ka tonte banala mbe fiye sama nama ngula kene ka maya fauma ay ngula kene ka
bɛɛ tɔgɔ fɔ yan nɔ mais diaspora ye kɛlɛ kɛ wa caman ye kɛlɛ kɛ n'a kun wari ye n'a yɛrɛ ka moyen ye an bɛ bɔ France an bɛ taa Belgique ka taa Mali défend yen mɔgɔ ka wari t'an kun an bɛ bɔ yen an bɛ taa Suisse an bɛ taa Mali défend yen mɔgɔ ka wari tɛ o ye diaspora mɔgɔw ka baara ye. Kɛlɛ min daminɛna mɔgɔ dɔw tun b'a kɔnɔ kɔfɛ an bɛ ka tagalen dɔw bɔra la wa dɔw tun t'a kɔnɔ a daminɛ la olu nana don a kɔnɔ olu ye faamuyali kɛ nka hali bi dɔw ma faamuyali kɛ ko kɛlɛ in politique kɛlɛ tɛ Mali la o opposition tɛ Mali la o an bɛ révolution de la n b'o de fɔ n ko nin transition tɛ transition ordinaire ye nin ye transition révolutionnaire de ye. bɛɛ ko de bila i kunkolo la nin transition révolutionnaire de n'i ko révolution o ye changement radical de ye changement radical i t'a ye sisan i t'a nɔ ye parce que du min donna lili min donna o de bɛ ka bɔti o bɔtili o tɛ ban yɔrɔnin kelen dɔɔnin dɔɔnin de don gɛlɛya de o ye tiɲɛ ye mais maliyɛnw a ye min fɔ a tɛna mɔgɔ wɛrɛ kun a y'a kun ne bɛ taga ni ka segin na France ni Mali cɛ n y'a ye a ye fɛn min kun ka taa an balo la ka taa bila kuranko gɛlɛya ni fɛngɛ bɛɛ la. Aw sera kɔrɔ a y'a limanaya sɔrɔ ala bɛ ka an dɛmɛ o de sira kan wa o de ye révolution ye n'i taara i ka hakilina la i m'a ta i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la n'i tora i ka hakilina bɛ i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc bi anw yɛrɛ bɛ tun ye Kidali minɛli ye diaspora bɛɛ n bɛ kuma diaspora bɛɛ tɔgɔ la Kidali minɛna a kɛra komi yen dugu ka wuli maliyɛnw bɔra fan bɛɛ fɛ k'a fêter fo ka n'a bila bi la o anniversaire o kɛra ne ɲɛna bi ne ka kɛ o kɛnɛ kan a diyara n ye parce que fɛnw ta ye ne sɔrɔ degun kɔnɔna la ne fa fila min ye lamɔ o kelen y'a da salu o don kelen na ka sɔrɔ a ka kɛlɛ kun ye Mali ka Kidali minɛ donc n bɛ foli kɛ Amina Rabi Amina Rabi an ka militaire ninnu ni mɔgɔ min t'a dɔn ala sɔn de don ni limanaya mana mɔgɔ min na hali sa i ka tabi limanaya ye i b'a jaabi ala sɔn de don n b'o fɔ mun na don min na an ko k'an bɛ wuli n ko fɔ IBK ka taa n ko parce que an bɔra kalama France IBK janfa a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw y'a janfa IBK ka taa donc aw b'a fɛ IBK ka taa ni IBK taara jɔn min na an ye sondage kɛ olu kɔnɔ u ko ko ni IBK taara ko inconni dɔ ka na jama n'aw ye ŋaniya kɛ kelen ye ka fɛn min laɲini ala b'o de tɔgɔtɔ donc inconni dɔ nana o de y'a kɛ an b'an bolo jigi hali sini diaspora bɛ kɔnɔnali kɔ donc n bɛ sensibilisation kɛ ka fɛn musow ma a ye 2 minutes di yan deuxième partie muso minnu bɛ yan tubabuw ye fɛn dɔ ne ka bɔ fɛn dɔ kalama ka sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ yan ne kun t'o kalama ko n'olu kun nana o ɲɛɲini na Mali la n'u ye cɛw lasigi ka kuma cɛw b'a fɔ ko an ka bila don wɛrɛ la an ka bila sini na ou bien an ka bila tile fila la ou bien une semaine la k'olu kun t'o faamuya ko kɔfɛ de k'olu nana bɔ a kalama ko cɛ ninnu si tɛ décision ta ko tant que n'u ma t'u musow ɲininka ko sinon olu ka mission kun dan ye 3 jours 4 jours ye u ka segin ko mais u bɛ obligé ka makɔnɔli kɛ fo cɛ n'u ka jaabi di parce que cɛw tɛ jaabi di n'u ma musow consulté donc munna kunɲɔgɔn kelen k'olu ka mission taara sama fo ka kɛ kunɲɔgɔn kelen ye ni muso 4 bɛ cɛ min bolo walasa a ka conseillère a ka s'o ma a ka conseiller o kɔrɔ tɛ ko place tɛ muso tɔw la dɛ place bɛ bɛɛ la bɛɛ n'a place don donc muso bɛ consulter mécanisme bɛ cɛw bolo mais cɛw ta ye stratégie an bɛ taa sira min fɛ a b'a dɔn bi a b'a dɔn sini aw b'a dɔn a y'a sira dɔn n'an ka o ka an ka dugu alimamiw an bɛ foli lase u ma commune de ka bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma le collectif pour la défense des militaires n'an b'a fɔ ko CDM ka foli lase CDM cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ kin min kɔnɔ yan nɔ an bɛ yan wele de ko commune 2 o commune 2 ala ye ne garijɛgɛ ka ne don délégation spéciale kɔnɔla la k'an kɛ maire mun chargelen don assainissement ni environnement na en même temps je suis le maire des 2 quartiers Bagaribugu ani an bɛ quartier mun na yan nɔ ni o ye Medina Kura ye ne ye o maire signataire fɛnɛ ye donc kuma tɛna janya an bɛ foli lase organisateurs bɛɛ lajɛlen ma
ka presse fɛnɛ fo kosɛbɛ sabula an bɛ gumu kan u jɔyɔrɔ ka bon ni kɛlɛ la kosɛbɛ. En tant qu'autorité communale, au nom de la présidente de la délégation spéciale au niveau de la commune D, Madame la ministre Aminata Draman Traoré, olu tɔgɔla k'a fara Suleiman Satigi Sidibe kan ni o ye vice-président ye ani tɔ bɛɛ lajɛlen. An bɛ séance dayɛlɛ vraiment avec vos autorisations. Dugutigiw ani camarade Moulay ni tɔ bɛɛ lajɛlen, secrétaire général, merci beaucoup. An da bɛna don kuma mun na Ala ka kɛ jamana jɔ kuma ye. Assalamu alaikum, merci. Ala a transporteur mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ commune 4 kɔnɔ n bɛ foli in kɛla bɛɛ tɔgɔ la. Voilà, a ka dɔn an bɛ kɛnɛ min kan nin ye, an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ belebele don dɛ, parce que diɲɛ kɔnɔ bɛɛ n'i ka jateminɛ don. A bɛ fɔ ko Mali bɛ lumo lamba mais k'a tɛ bɔn o ye kelen ye. A bɛ fɔ ko ba tɛ wulu k'i Mali la tugun, kɔrɔ de bɛ nin kuma bɛɛ la. Ko dɔ kɛra Mali la a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ, o ye un contre tous. Débarquement de Normandie kɛra yan, jama bɛɛ de bɔra ka taa imposteur attaquer pour que an bɛ diɲɛ bɛ liberté sɔrɔ. Nka Kidali t'a la, an ka armée kelen contre tous. An ye bɛɛ gɛn ka bila kɛnɛ ma. Jama o kama mana ko ye dɛ. Donc k'a yira jama la ne si ma janya kosɛbɛ dɛ, mais ne m'a ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ dɛ. An bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min bɛ k'an ladege dɔɔni o ye Russe ye. Russe fana ye un contre tous ye, u bɛ kɛlɛ min kɔnɔ la Ukraine, mais Russe de ye an fana dɛmɛbaga ye. Ala ye olu fara an kan, an ka se ka baara in kɛ jɛlenya kɔnɔ. N'i nana kɛnɛ kan, liberté kɛnɛ kan, hakilisigi kɛnɛ kan, i bɛ hakilisigi kuma fɔ. Bi k'a yira bɛɛ la anw commune 4 kɔnɔ, an juru bɛ nin ka tigɛ dɛ, an tɛ diɲɛ mɔgɔ ka bila surasi ninnu na tugun dɛ, mɔgɔ ka bila généraux la, mɔgɔ ka bila surasiw la, mɔgɔ ka bila patriotes la, an tɛ sɔn o ma tugun dɛ, an tɛ sɔn o ma tugun dɛ, o banna dɛ, oui, o tɛ kɛ tugun dɛ, bon an bɛ bolo min kan, n b'a fɔ bɛɛ k'i hakili sigi, an hɔrɔnyara, u b'a fɔ mɔgɔ fɛn ma ko bɔkolo le jeune homme, Ala y'an bɔkolo jɛya, le jeune homme humain min b'a na bi hɔrɔnya jeune homme de don. Ani mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye dɛ, ko mɔgɔ bɛɛ kelen galon ani mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye tuguni. Alhamdulilayi. Donc kɛnɛ in ka bɛɛ ka foli don, CDM ka foli don. An kɛlen don k'an yɛrɛ di faso ko in na. An bɛɛ dilen don, an tɛ foyi tɛ kɔfɛ tuguni ko fɔ bɛɛ ye. Wa ko in bɛ ɲa fɛnɛ dɛ, wa ko yɛrɛ ɲana. Diɲɛ bɛɛ bɛna don an ta la k'o fɔ aw ye. An bɛ talen na an tɛ jɔ. Wa fasodenjugu fɛn fɛn bɛ kɔnɔla la, an t'aw to yen tuguni. À partir d'aujourd'hui, an juru tigɛra dɛ, an juru tigɛra dɛ. N'an ye mɔgɔ ye, n'i nɛnjan bɔ an b'a tigɛ dɛ, n'i senjan bɔ an b'a kari dɛ. Bon k'a fɔ jama ye nin ye ko daminɛ ye jɔnya in juru kɔnɔ dɛ. Minnu m'a faamu o, an minnu hakili dayɛlɛ, minnu y'a faamu. Ne y'a fɔ n ka kuma la, n bɛ segin a kan tuguni, n t'aw ta plateau kan. N ko il y a aucune grande nation dans ce monde-là. À un moment donné de son histoire, une génération d'hommes sont qui sacrifiés pour le bonheur des générations futures. Et nous sommes une génération à se sacrifier pour le bonheur des générations futures. Il y a des jamana fɛn fɛn ta ka jate minɛ wagati dɔw kɛra maa dɔw de sɔnna k'u nin di pour que maa minnu bɛ bɔ olu la olu ka se ka lafiya cogo min na. O hukumu de kama a ye anw jaw a ma anw jaw nous nous sommes appelés, nous nous sommes obligés à se sacrifier pour la libération du Mali, pour le respect de la souveraineté du Mali.
La politique de l'impérialisme, elle est faite de telle sorte que de nous maintenir dans cette politique de mendicité. Comme on le dit, quand nous sommes devenus mendiants, on devient soumis. Et quand nous sommes soumis, on devient spectateur de sa révolution. Et quand nous sommes spectateurs de sa révolution, le vrai changement ne vient pas de soi. Le vrai changement vient de la personne qui te donne de la chose. Et nous disons non à la politique impérialiste occidentale et américaine. À bas l'impérialisme, à bas la politique américaine. Vive l'armée malienne, vive le peuple malien. Ensemble nous sommes forts et nous ne vaincrons que la lutte libère. Merci beaucoup. Anu bɛ sigida min na ni n ye foli laso maliyɛnw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ foli lase CDM ma n'a bɛ fɔ a ma ko collectif pour la défense des militaires mais ne b'a fɔ n ko collectif pour la défense de moi-même. Sabula n b'o fɔ mun na Surasiya fɔlɔ daminɛra an ka donsow la an fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan maa t'an na ko donso ma min bɔnsɔn dɔ tɛ donso ye min bɔnsɔn dɔ ma donsoya kɛ donc ni n y'o foli kɛ CDM filɛ ka kɛnɛ min sigi ko Kidali minɛli ko o kuru sabula tasibila don ka se an ka finitigilakaw ma. Tachibla do ka se colonel Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw armée Mali bɛɛ polisi gardi gendarme eaux et forêts ka foli lase a bɛɛ ma sabula bi bi in na i kɛra polisi ye i kɛra gendarme ye i kɛra gardi ye a bɛɛ de ye armée Mali ye donc k'an ka cɛdenw fo k'u ni ce u yɛrɛ ye parce que an ka finitigilakaw de sɔnna k'u joli bɔn an ye walasa bi kɛnɛ in bɛ se ka sigi donc n'an sigira o kɛnɛ kan k'a yira maliyɛn cɛ n'a muso la k'a yira denbaw la k'a yira denfaw la ko Ala ye maaden dɔ bɔ olu bɛ kɛ kalaminɛ ye ka bila tɔw ɲɛma o de ye Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn ye ani armée Mali bɛɛ. N'a ma ɲa ko Ala ye olu ci an ma an kana sigi k'u filɛ bamananw b'a fɔ ko maa tɛ den ni koliji fili n'i ye den ni koliji fili i b'a k'i yɛrɛ la mais o jamana kelen in kɔnɔ jamanaden dɔw bɛ kuma la ka mun ye démocratie ka fɛn kirikara nalen dɔ don den tɛ fa bonya bilen furumuso tɛ du kɔnɔ ni min y'i ja n'i y'o fɔ n'i m'a ta dutigi ka dabada ma i bɛ i ku bila kɛnɛ ma maa si tɛ sɔn ka t'i fa dɔgɔya du kɔnɔ maa si tɛ sɔn k'i ba dɔgɔya du kɔnɔ mais Mali de la maa bɛ sɔrɔ ka jamanatigi dɔgɔya k'a fa neni k'a ba neni k'a buruja o bɛ kɛ Mali de la donc jamana kura min bɛ sen na f'an k'a dɔn ko bɛɛ n'a sigiyɔrɔ depuis Ala ye Mali da bɛɛ n'a sigiyɔrɔ tontigiw n'u sigiyɔrɔ silamɛw n'u sigiyɔrɔ chrétiens n'u sigiyɔrɔ mun yɛrɛ tɛ diinɛ fan si la u bɛɛ n'u sigiyɔrɔ o bɛɛ de tun ye Mali ye wa si ma dankari si la an ma walasa ka faso kumabɔ fɛn caman bɛ fɔ k'u ni général Galon man kan ko général Galon min dir'u ma k'u n'o man kan mais fɔ mɔgɔw k'a dɔn ko Galon in a sɔrɔ kuma tɛmɛr'u kan et non i mana cɛfarinyaw kɛ kɛnɛ kan i bɛ nommé en fonction de ça jɔn b'a fɔ ko Assimi tɛ cɛfarin ye jɔn b'a fɔ ko Sadio Kamara tɛ cɛfarin ye jɔn b'a fɔ ko Modibo Konɛ tɛ cɛfarin ye jɔn b'a
b'a fɔ ko Modibo Wage tɛ Ismaël Wage tɛ cɛfarin ye, dɔw b'a fɔ ko Ablaye Mayiga tɛ cɛfarin ye, dɔw b'a fɔ ko Maliki Diaw tɛ cɛfarin ye, dɔw b'a fɔ ko général Babi tɛ cɛfarin ye, dɔw bɛ se k'a fɔ ko dɔw b'a fɔ ko Kayi gouverneur olu tɛ cɛfarin ye. An ka bɔ juguya kɔnɔ, an k'a kɛ Maliko ye. N'an y'a kɛ Maliko ye kuma bɛ ban. Mais bi dɔw mana wuli ko ani sɔrɔsiw ye partenaire ye. C'est vrai, a diyara i ye ni sɔrɔsiw